cebe logoma korota kata furumuso da. قال النووي رحمه الله النووي أنا عيرة الله تعالى كهنالا اللقمة في فم الزوجة كافو كلغما دو فرمسو دالا يقع في حال المداعبة ولشهوة النفس وبك تلوغن نويا واتلا أني نيكا كانو أني نيكا نيكا كوسو وفي ذلك مدخل ظاهر ومع ذلك كادو كافو من فلانية ويكو من نادر مكانها كوسبه كانوا بانشيالا إذا وجه القصد في تلك الحالة ونا تابلا جدي ومن فلانية نية ولا هلاي niya kerengere ka ke braji nyinni koso ka loma korota ka do ifurmuso dala niyo ke braji nyinni koso حصل له بفضل الله o braji o bedima ibosoro na Allah taala ka fisamantiaye انتهى كلامه otmana aka kuma banani yoro التوازن في الإقبال والتمنع otmana ka hake don nyeshini ma ani kodoni na ani ballima awani bi nyeshimo ma ikake hakala nibi yere bali ama fana ikake hakala وهذه وسيلة مهمة وفنا ويكو من اجو ركبو التوازن في الإقبال والتمنع otmana ka inyeshi kema wala maki yere bali ala doni nilen otmana ika chugo don ala فلا يقبل على الآخر بدرجة مفرطة ikana inyeshi ama ka dansago ولا يتمنع وينصرف عن صاحبه كلية ka iba ala anaka lendo kola ikana oke ka dansago fana وقد نهي عن الميل الشديد في المودة sabila kanu wantia ka ije ka tama foka dansago balli kera ula وكثرة الإفراط في المحبة anika kanu dansago balli kera ula فكل ممنوع مرغوب sabila fambe ni adamade ballendo ula akanu biyoro akadiye ولكن التمنع يحتاج إلى فطنة وذكاء onga ka lenke ki yere bali obeke ni awadana ya de abeke ni awakigu ya de ke chugo de bala فلا إفراط ولا تفريط akana ke dansago ya kana ke yere die ka dansago fana في الإفراط في الأمرين إعدام للشوق والمحبة فتنبه sabila fambe flani ni yake ka dansago ki nyashi ka dansago wala ma ka lenke ki yere bali ka dansago ikado ka fo ko bela gile kanu be knya فقد ينشأ عن هذا الكثير من المشاكل في الحياة otana الزوجية ikado ka fo furu nyoya la ni kado ka fo a problem chama obesega soro ni so yala 11 ako tankilina التفاعل من الطرفين في وقت الأزمات بالذات aywa kuma minna ni gelew nana mamna ni ko gelew nana ka here ko bafo ka here lanyini o fana joroba de bola ka kuma nyuma fo كأن تمرض الزوجة abana fo furumuso na banana تحمل فتحتاج إلى عناية wala ma na garziga soro o ba soro amagobe awa magodona حسية ومعنوية no ye doctor ka magodon ani ki hakita dusukuna ba soro o jorobe abena fo o watila أو يتضايق الزوج لسبب ما wala ma absa ke chefara adusukume koron ka da sobiya doka فيحتاج إلى عطف معنوي wala ibasoro amagobe hinela aywa no ye aywa duskunga hina yani makari ani nenge ni ibasoro amagobe sola وإلى من يقف بجانبه ibasoro watila fana amagobe mola magobe bijo akirefe ka deme فالتألم لآلام الآخر له أكبر الأثر في بناء المودة بين الزوجين otmana ni magobe torola ka kina fo atoro e ere soro na e here soro fana ka kina fo e de here soro ni mami sera ko ni fu sera ko ke wala ba ni ke sera ko ke abe ke sawu e nyere la ka kanu jidi ani nyonte abe ka je ka ni soja ni be ka here abe ka je ka ni so ngoya fana ni be ka toroy وجعلهما أكثر قربا ومحبة لبعضهما obato be gera nyona obato ko fana be do nyona وبالمناسبة فإني أهمس في أذن الرجل o ko son yoro na fana ko ne ben dama shi ka fo jet lola أن يتفهم طبيعة المرأة aywa musoka tabia che ki jija ko famya المتقلبة aka tabia bi na bituka yelama وخاصة أثناء فترة الحمل jango ere kono bara watigia watila والدورة الشهرية ani la dakalo watila musoka tabia bituka yelama kuma dola beke mo kuma dola beke wara ya bituka yelama ka dima yelama ko che ko famu o musoka tabia yi awa gardiga wati ani la da watila kwa bi da mashin ko fo jawi 12 ako tani flana التجديد ومحاربة الروتين aywa aka kura yalike ani la da nege bole ako kele la da nege bole ay fami ke fo ta nege bola ayo bla ko yelama do berela otmana ako hakilito fanana aka na to bolo kelenka الملل وهذا أيضا وسيلة مهمة otmana nege boko kele ka buyin aka do ka fo fana o strategy bay nyumbe kanu jidi تجديد ومحاربة الروتين والملل الذي otmana ka do ka kura yale ani la da nege bole ani nege boko ka olu kele joroba de bo fanana مما يطغى على الحياة الزوجية awa fami no beseka aywa furuso nyenama ya ka fien bloro be ke sobuye aywa ka otanga ويفترس السعادة والمودة بين الزوجين otmana obena ani kuna jaye ani kanu baye awa furu nyoma ni nyote على الزوجة خاصة أن تلعب دور العاشقة كلما شعرت otmana بفتور furu muso afaranga jona mo kuma naso mina ka fo aje adusku me ni ka faga mi kanu be ni ka nagasi otmana kuma be muso kanga ko ke mi bato kanu be kura ya في العلاقة بينها وبين الزوج aywa na che ko ni
فماذا لو فاجأت الزوجة زوجها إحدى الليالي ako don dola muso ka singa bala a cɛla k'a sɔrɔ cɛ ma sigi n'a ye su dɔw la فملأت غرفة النوم u ka si so ka singa o fa مثلا بالورود والأزهار ka singa na ni flɛriw ye so fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka singa so yɛlɛma ten ka flɛriw bila fan bɛɛ والشموع المضيئة ka na ni ayiwa buziw ye ani yelenw ye yelen minnu bɛ yen n'o ye kulɛrimaw ye ka singa bala k'o kɛ ka so masiri والروائح الفواحة ka singa na ni kasa dumanw ye ka singa so wusu ka singa kasa duma duuru so kɔnɔ ten kana bala cɛla ni o ye ko ye ko duman ye dɛ والأطياب الزكية كم لها من الأجر في ذلك ni muso min sera k'o kɛ a ka baraji ka ca dɛ ana baraji caman sɔrɔ dɛ أليس هذا من التودد والتحبب yala ka i kanu don i cɛ la nin t'o dɔ ye wa ka i kanu don cɛ la nin t'o dɔ ye wa وحسن التبعل ani cɛ minɛ ko ɲumanya nin t'o dɔ ye wa والذي حث عليه المصطفى صلى الله عليه وسلم Alahu Taala ka sugantili jɔn in a y'an lasu k'an bila min kan nin t'o dɔ ye wa ni muso sera k'o kɛ لو فرغ الزوج نفسه يوما من الأيام a bɛ se ka kɛ mun de b'o tiɲɛ cɛ ma sa ni cɛ sina ka waati ɲini a yɛrɛ ye don dɔ la وخرج في نزهة o برية la ni furumuso sina ka bɔ ka u sen na yaala girin kan لوحدهما في أحد أيام الربيع o fila kɔni u fila dɔrɔn kaw la wa don dɔw la حتاء الممطر walama nɛnɛ waati walama samiya waati dɔw la ka sin ka bɔ ɲɔgɔn fɛ سبحان الله saniya bɛ ala ye كم ستحدث مثل هذه التصرفات اليسيرة o tumana o min filɛ nin ye ni mɔgɔ ka jate la o yɛrɛ ka dɔgɔ nka ko nɔba de bɛ o la sa من أثر في تجديد الدورة الدموية o bɛ في kɛ الحياة sababuya ye k'a fɔ kanubanciya n'a joli simina nin bɛ kɛ sababu ye ka joli wuli kura ye k'a lamaga kura ye furuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ الزوجية قد يظن بعض الخنفشاريين أن هذه مثاليات dɔw bɛ se k'a bila u kunna k'a fɔ min bɛ ka fɔ nin ye ko nin ye mɔgɔ sago ye mɔgɔ bɛ se ka min laɲini n'a tɛ se ka sɔrɔ dɔw bɛ se k'a bila u kunna ten ولكني أقول nka ko ale b'a fɔ بل هي وربي زينة الحياة ayi ko walahi ko ɲɛnamaya masiri yɛrɛ de ye nin ye a bɛ se ka sɔrɔ wa a kan ka kɛ fana ɲɛnamaya masiri de ye nin ye الدنيا الخالية من التعقيد k'a kɛ diɲɛ kɔnɔ ka u ka kow kɛ ka ko gɛlɛntigiya ani ka ko gɛlɛya ɲɔgɔn ma k'a langoloya ka bɔ u ma kɔni والنيات. فالعلاقة الزوجية a k'a dɔn k'a fɔ furuɲɔgɔnya ayiwa cɛ ani muso cɛ علاقة ترتبط بالأرواح والنفوس i k'a قبل dɔn k'a fɔ o ye siri de siri min n'a dulonnen bɛ niw de la fɔlɔ o niw la الأجساد an'u farisogow la ولذا عليكما بالتجديد o de بالتعامل kosɔn aw ka baara ɲɔgɔnya a taabolo aw ka to k'a kurakuraya وكلمات المودة ani kanubanciya kumaw aw ka to k'o kurakuraya في توزيع الأثاث داخل المنزل ani ka to ka minɛnw labɛn so kɔnɔna na aw ka jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ nafa b'o la وفي اللباس وفي الجلسات ani واللقاءات aw ka finiw don cogow la ani aw ka to ka sigi ka baro kɛ nin bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ bɛ yen وفي كل شيء. ani fɛn bɛɛ lajɛlen na الثالث عشر a ko tani sabanan الملاطفة بين الزوجين أثناء النهار ayiwa tile fɛ ayiwa furuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ ka to ka kuma dumanw fɔ ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn lanisɔndiya ka ɲɔgɔn musulaka في التصرفات واللمسات ayiwa kabini kɛwalew la ani ka to k'u den ka maga ɲɔgɔn na ka to ka u den ka tu ɲɔgɔn na ten ayiwa nisɔndiya yɛrɛ bolo ma كقبلة عابرة a bɛ i n'a fɔ cɛ tɛmɛtɔ la ka sin ka bala k'a muso sunbu muso fana tɛmɛtɔ la o fɔra ka sin ka bala k'a cɛ sunbu أو لمسة حانية walama maga ɲɔgɔn na min bɛ yen n'a bɛ hinɛ yira ka to ka ɲɔgɔn bolo minɛ wala ka to ka tu ɲɔgɔn na ten i tɛmɛtɔ la k'a dabɔ a kama k'a tu ala ten a k'a dɔn k'a fɔ i y'a dabɔ a kama diya ɲɛ de kosɔn التعبير عن مدى حب الطرف الأول mun للثاني kosɔn a dɔn in a kanu min bɛ yɔrɔ k'o yira nin bɛɛ lajɛlen ye ko ɲumanba de ye furuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ أو العكس مع الحرص على التكرار بين وقت وآخر walama cɛ fana muso fana ko ɲɔgɔnna kɛ ani fana ni ko min kɛra a ka a ta ka segi waati ni waati a kana kɛ kuma bɛɛ ye sa nka waati ni waati a ka to k'o kɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ kanu kurakuraya فقد أخرج مسلم من حديث عائشة في كتاب الصيام ayiwa ko muslim a y'a labɔ alakira ka hadisa la ayiwa a bɔra ayiwa sun babu kɔnɔna na u y'a lakale ka bɔ an ba aisha ma radiyallahu anha wa ardaha قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم an ba aisha ko alakira kun kɛra nɛɛma ni kisi b'a ma يقبل إحدى نسائه وهو alakira kun bɛ a furumuso dɔw sunbu صائم ثم تضحك k'a sɔrɔ alakira bɛ sun na an ba aisha kun b'o kuma fɔ f'a bɛ yɛlɛ وأخرجه النسائي في كتاب عشرة النساء o بلفظ tana nasa'i fana ye nin hadisa in fana bɔ ishratun nisa musow ka jɛɲɔgɔnya o babu kɔnɔna na nasa'i la ni hadisa in nana ye آخر قالت ale y'a fɔ cogo wɛrɛ la a ko أهو an ba aisha النبي ko صلى الله عليه وسلم ko alakira y'i kunkolo majigin ka na ne ma nɛɛma ni kisi b'a ma يقبلني alakira ko k'a bɛna ne sunbu an ba aisha ko ten فقلت إني صائمة ne sinna ko alakira ma alakira ne bɛ sun na dɛ فقال alakira ko وأنا صائم awɔ ne yɛrɛ bɛ sun na o قبلني ko alakira ye ne sunbu وأيضا قالت في لفظ آخر o kɔfɛ a y'a fɔ fana fɔ cogo wɛrɛ la كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يظل صائما فيقبل ما شاء من وجهه ko alakira k'a to sun na ko alakira bɛ ale ɲɛda fan bɛɛ lajɛlen sunsun min mana ja ko alakira kun b'o kɛ sun kun t'a bali o la ولاحظ أمور nka ko fɛn dɔ kan ka jateminɛ nin ko in na الأمر الأول أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يمسك إربة صلى الله عليه awa a وسلم ka dɔn k'a fɔ alakira ne ma ni kisi ba ma alakira kun kɛra a kun bɛ s'a yɛrɛ la dɛ alakira kun bɛ s'a yɛrɛ la
فمن خشي أن تنفلت نفسه فلا. أنغاني مغامي يارو كافو عليه سومباتو نالي نينك عليه نيبة لا يرلا وتي كنا كده. الأمر الآخر لاحظ أن التقبيل منه صلى الله عليه وسلم أم باقي تمنى فلان كافو عليك لا كسمو سمولي نما كيس باما وهو صائم كاسر أبي سونا أي وهو أبعد ما يكون عن الشهوة. وكره عليك لا بسمو سمولي كاسر نيجي كوني يورو ما كجا على أتكلم نيجي كمان. ولكنها المودة والتودد. أسمو سمولي به كانوا بانتياري يرا كانوا أني هنا. والمحبة والتقدير وحسن الخلق منه صلى الله أيوة عليه أني كانوا أني أيوة جورودون أني كسيسيجي أيوة عليك لا صلى الله عليه وآله وسلم كان يشين. وسلم. وفي المقابل كم أولئك الذين تثقل نفوسهم وتعجز طباعهم كو نيالا جو تشغالا فاندوي في جول دي بي ما جول دي بي مامنو بي اونيكا غرين وكطبيات سي هذه اللمسة وهذه القبلة وتسي ابداكا مغا فرمسولا ني هناي اني مكاري انو كانوا بانتياي نما كانين نيجي chaman be uma gotola o kasira tola عند شهواتهم funa kara unniga kuma ni ko ko muso sumuro o ko warare awa nyene ma yere ko na tabolo yere ka ma nyona ka nyoka nu yira ko te sola de. تأمل الفم وهو ينطق كلمة حب ako e ka dala jabane al hubbu o de kanu e koni dabe ka o fo ni be fe ka o fo de كأنه متهيئ لقبلة abina fo ida yere biki ila be sumuli kama ni be fe ka sumuli ke ida be ke chigo mina ni ko kibe hubbu fo no e kanu e ida be ke o chuga kelenira ko mo ko getemne. وأما اللمسة فلها أثر كبير ngako magale kama nyona ko no de bala no mi nakabo خاصة حين الغضب jango ere dimi kumala natura kama nyona dimi kumala abe dimi da. ولذا أرسل النبي صلى الله عليه وسلم المرأة إلى نوع من ذلك في معاملة ore ko so ala kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aye muso ayo blasira kata o kalte doma no no ya doma bara nyoya la الرجل حين غضبه بقوله ako ni che dimina kuma minna إذا غضب زوجها قال awa muso min be ni a che dimina هذه يدي في يدك لا muso be singa fo awa ne tege flente ite ko no de muso bina ite do chere bolo ka fo ay تحل بغمض حتى ترضى. wa ne ko ni te nyaka min te fo ike fika ya fama fika jama wa be keso be ka che du sufa. الرابع عشر ako tanani na المصارحة والتنفيذ otmana ka kono ko yira nyona awa ka no yake nyoy عدم الكبت فإن aywa ani fana kono ko ka adatugu ka giriya o kano kere kanu mbila ni fami mbila ika da kana ka furmuso kaye awa ifuru che kaye o fana be kanu jiri. أكثر ما يهدد العلاقة العاطفية بين الزوجين هو الكبت وعدم البوح aywa kadu ka fa furu nyoya aywa wala ma furu nyoma ni nyowa che kanu bancha o mimbe o baga ka toro se o ma o chama ye kanu dogoli de kanu mbi yoro ka dogo idata fo ifu chita yira ko ko be kanu fagade شاعر والمخاوف التي تختلج في صدر أحدهما أو كليهما ani siranya ko min fana be ka o dogo afu chita da kere ka ni bela jile o be ke so be ka aywa kanu fagade مما يسبب تخزين المشاكل o de ke so be ni problemu ni gere ko riba al amara ikono ومن ثم تضخيمها o abito da sara fo abira abuja ka ka korbaya ولكن بمجرد الحديث وإظهار ما في النفس تجاه nga nauk mana nyoy fami bawo kono ko fo nyoy dron الآخر وبالحوار الهادئ nauk mana nyoy fe ka hakina di nyoma basigila ani nyoy famu yala والمناقشة الجميلة ani ka aywa nyoy ni ga ka hakila di nyoma hakila di mi noche kanyi ترتاح النفس ibai ni be singa lafiate وتطمئن karo ni be sika mafate لو لم يتم التفاهم hal ni nyoy famu yama ke ko ni هذه خطوة إيجابية فيها الخير الكثير ikado ka fo ko ni o ye la malama mi ni nyata be ala here ba de be ola فكيف لو تم التفاهم na du nyoy famu yadnu yaro o yato dafale me o ya nyene بين الزوجين furu nyoma ni nyoche على سماع كل منهما للآخر be ka nyoy la me no sira ko ke o ko no here de o kan والاتفاق على محاولة الجدية في علاج كل مشكلة aywa ni ka sigi nyoy ka kuma ni nyoy ni sebe problem fa fe gele fa fe mana na ka sika fura soro wala o ko nyuma bay de فتحاورا mana ay kuma nyoy fe sa وتشاورا ay hakina di nyoy ma sa واتفقا ay ben sa ارفضا ويسرا ولا تعسرا. ay ko no ya nyoy ma aka na ko gele sa furu nyoy ma المهم المصارحة والتنفيذ otmana nyere la fe min bawo kono ayo fo aka ko no ya nyoy ma aka nyoy fifa وبأدب وهدوء. kene aywa la dabu yayi aka kene basigi فالمشاورة وتبادل الآراء akado ka fo hakila di nyoma ani ka hakila fale nyona وسيلة فعالة o strategy men nana ana faka boko sebe تنمية المودة kasika kanu banci حتى jidi وإن كان الموضوع لا يحتاج للشورى. halna soro ko min do aywa amagote
hakilla di yere la nga ka daba ka badro aka je ka kuma nafa bade bala حتى وإن لم يكن ذا بال hal na asro ko min do ko bate yere مجرد إشعار الطرف الآخر بوجوده ba o وأهميته mi dro ika yira do ina ka fo abe ka fo ajoro bi yoro ika bunya ba yoro ki ka kuma sara la ka da do ika ko la o fana ko bade له تأثير فاعل في النفس. o fana no de bala no min ni aka boko sebe ni la واسمع لمصارحة هذه الزوجة لزوجها تقول o fana ni musoyin abika kono ko da kenaka aiwa afuru ce e ka lameta musoyin abika akono ko fo kenaka ake لما أيها الغالي تخلف بيتنا akwai min da ka gele ne yoro ne ka fen ba mu de ko so ibika to ko itika na so نهب الأسى وتميت روح شبابي ala mu de ko so ibika aiwa fujuru la sema mu de ko so ne ka funange ya ni ibika o fagade أين العبارات التي زخرفتها kuma tasira min be ni de laka o masirinye yen de minna o kuma be misa يوم الزفاف وأين لين خطابي konyo don ye kuma ma munu fone ibe ko kuma no ma munu kene ulu tara misa emi ka gele ida ka gele ne rosa أين ادعاؤك للوفاء وأين ما emi ya fo kibina allah idu dafane o be misa أعطيتني من موعد خلابي rani bu munu nema ani an bena ko munu ka ko duma wala o bela gele tara misa يا عابثا بمشاعري emi ebi ka tulonge nduskun ka somi ebe ka tulonge ula يا باخلا بسعادتي emi ebe ka itiga man gele ya neka ninga kuna ja ninga lafiya etika son ko dimma يا متقنا إغضابي emi ebe se ne ladimi ko la sa iforlen be sa ibe ladimi kan sen dana iforlen bo la de لما أيها الغالي سجنت بلابلي emi ika gele ne yoro sa ita ka gele ne yoro munde ko so ne ka kono dumanu nga kono misemanu manga duma yo datugu وغدوت تسمعني نعيق غرابي kasisa nganauka manga goma ibika lameni ode konauka manga miseman duma yo datugu nganauka kan goma sisa ibiko ode don tulola ala yo ke munasa emin daka gele ne yoro تني في درب حزن ينتهي iyem bla fugino siratige de kade fugino siratige mi nabe ta laba بخطايا سرداب إلى سرداب nabe ta laba dinyala o dinya o fana bita bo wodola o fana bita bo wo werala dante minna iyem bla ode kade يا ويح أحلامي التي طرزتها ne sogo duma munu labesa bonabe ulu yesade o sogo nyana de في خيمة مبتورة الأطناب aiwa ne yo o sogo labe buguso mi ja akuti gelembede نصبت على وحل فما طابت لنا otmana utara obla bo noro de ka سكنا ولا amakanye sigoro nyumaye سلمت من الأوصاب wa من makisi ka bo bana ufana ma الناس ما الناس إلا بالقلوب فإن يمت ko adama do ko ni obo dusukun ne bole ni dusukun fagara ni dusukun sara خفقانها فالناس ni كالأخشاب dusukun lama ko ni sara adama do be ke ina fo yiri de sa ina fo yiri jalan muso ore ni fo a cema sabula awa cetika kanu jira ala atika lafiya 15 ومن ako tanduruna أهم وسائل تعميق أواصر المحبة awa kanu bancia siratiga ka adunya ka ajidi o siratiga doye بين الزوجين نداء الزوجة بأحب الأسماء إليها ifurumuso ka wele to min ka daye ka wele ni oye ولا بأس أن يصغر هذا الاسم من otmana o to fana ka o foko doya wala ka nyegendo ala o fara o kan bashi to la باب التلميح أو من باب الترخيم awa ka iten ka to fo chogo dola wala ma ka nyegendo a to late o fana o be o kuma nyman baye o ko duma o ka di furumuso ye الترخيم هو أن أنقص حرفا awa أو ka أن nyegendo to la o korayde ka do tige ka wala wala ma ka do fara aka أزيد حرفا ليقع الاسم موقعا جميلا mo في ko قلب so a to mana fo a fo chogo kanye المرأة أو في قلب الزوج wala ma ka sabati ke fana dusukuna ka ite fana wele a to ka do ni farakati wala ma ka do ni bola wala ma ka nyegendo ala na be kanu yira o bara o fara o kayne وقد كان صلى الله عليه وسلم يقول لعائشة ala kira kun ka ne man kisma ala kira kun ba fo amba aisha ma يا عائشة ya aish akuma to ka welete aisha abatige ka asunya ya aish ala kira kun to ko fo هذا جبريل يقرئك السلام aya fa ko jibril labiki fo de ya aish بل قد ثبت أنه صلى الله عليه وسلم قال asabatira ka fo ala kira ne man kisba ma ko ala kira ya fo حميراء ako ya humaira o ko ga jemani يريد بها البيضاء akan be jema de ma كما قال ابن الأثير في النهاية ina fo ibn وقال asir ya fo tukum na haka ni hayala الذهبي في السير الحمراء في نساء أهل الحجاز ko zahabi fana ya fo aka ay wasiyar la ka fo na fora musulma ko hamra hijazu musola ya humaira البيضاء بشقرة o ye musulmin be na jelembe وهذا نادر فيهم o tona o je ya kalite yin humaira o nyona o ka dogon o musola min je ra ka se o tuga la fo de mago al humaira ala kira kum aisha welete radiyallahu anha wa ardaha قل
أن تصغر اسم الزوجة. otmana ala yasa ifurmuso to ika surnya ka nyegando ala eko olaje bani ونادها باسمها مرخما. eka awile bani ni ba awile ka to ka nyegando ato lati o fana o bani soja ستجد أثرا عجيبا لمجرد هذا التصرف. otmana ibo min ken ibna nodi ya ala nomi ni kaba ko bade bala ها كأني بعض الإخوة الآن يحاول ترخيم. ako sisan abena fo balma do bika miri o furmuso to la o bisika nyegando ala chugomna abena fo do bika o widige wala skam sisan اسم الزوجة. السادس عشر ako tani worona محاولة الانسجام والاستمتاع وخاصة عند النوم. otmana aka ko ka be nyoma ka da mun nyoye snogo watila o fana ka jetemene ke ula وذلك بهجر كل مشاكل العمل والأهل والأولاد. o kore na sira isa otmana miye bara problemu aka tiga ula demsanu ka problemu aka tiga ula mangamunu be aka tiga ula ako be ba kuna فإن البعض منهم ومنهن لا يحلو له النقاش في المشاكل sabula chero be o ka problemu uto fo fio كلام في العمل والمعاملات anu ka bara ko anu ka bara nyoga anu ka problemu uto lakale de عند النوم. fo وهذا snogo wati ka kuma lakati ka to ka problemu ko fo ko mangande awadla san filate problemu ni ku gelaw ni duska shiko fo yoro ye من أكبر العوامل في برود العواطف. ako ka do ka fo e awa so bade so mi rabe ke so be ka kanu faga ka dusukun fana ko osuma وتلاشي المشاعر. awa be ke so be fana ka somini no e kanu somini ka jense ka ayerke إن من أهم أسباب فتور المودة انصراف الرجل عن زوجته في aka do ka fo kanu bantia ka o jense ka yerke o so ya chama ye awa dla sanfe che ka ikodo أو سوء التصرف عند اللقاء. awa ka ba musuma wala ma aka ke ko juguya awa o watila ana musuka nyokumbe watila أو السهر خارج المنزل. wala ma ka tashi anyana awa dukene me lala فإذا جاء o رمى na بنفسه na kuma mina sa uba soro to shi tala على الفراش بدون abesingana iyere fili lankate أي مبالاة ka بزوجته soro ومشاعره. magota furumuso ina hala ta gitemna abeta shi anyana ka green ka giri uba soro to shi tala abesingana ifili lanka doron ya sno wale magota furumuso la ne be ke sawu ye ka kanu faga ka ni ka hine ka ujense وأيضا الزوجة o tugala furumuso fana ربما كانت متعبة فلا تلقي بالا للحظات اللقاء kuma do la fana furumuso do fana be ba soro o bese gan achebe sama watimna amago fushi tala فتنام أو تهمل نفسها. abesinga sno wote ndoro wala maki bulu bwa yero koro ka yere lafili ya magote fushi la ni shimanga ke فإذا تكرر هذا منهما ni kera ka ta ka sige uni nyoche أصبحت العلاقة الزوجية برميل بارود ikado ka fo uni nyoche o bina ke bargo de yasa bargo min falin be malfa mugula ربما انفجر في أي لحظة. o be se ka وهنا po wati bela jirena nu kera tangoni abena fo bargo min falin be awa malfa mugula no chira o be yere kede لا بد من المصارحة والمناصحة وبهدوء. otmana fa ka kono ko fo nyoye ka nyon ladi akake mada kono ani nyon bunya kono السابع عشر ako tani ulumulana الشكر والثناء. aka toka barka dake nyon ka nyon tanu قول جزاك الله خيرا jazakallahu khairan ala kisarani here aka toko fo ko chaya ani nyoche وتكراره بين الزوجين عند الحاجة. awa na mo go nyona watu wati aka toko fo karta jidi na e jidi jazakallahu khairan karta ta jisigi na e jisigi jazakallahu khairan aka toko fo ko chaya o farakai فمن لم يشكر الناس لا يشكر الله. sabula ni mo me nite mo baraka da ite allah taala yere baraka da de ولا ينظر الله إلى امرأة لا تشكر لزوجها وهي aiwa لا allah taala ate fleli ke kata musomi nate baraka da ke ace kasra adun te jen ace ko تغني عنه كما في النسائي. ina fo na tugum na sai ka hadisi kono hadisala الثامن عشر التغاضي عن bana الزلات ako tan shigina mi ye filimu no be ke ka inyete ma dawka والاعتذار عند الخطأ. awa ni filikera ika lujura fo ke ka ya fadilike هذا أيضا من أعظم الوسائل أثرا في تنمية o الحب fana o ye awa siratige bade siratige min naka bo ka se ka kanu jidi ka kanu ka amara والمودة بين الزوجين. awa furu nyoma ni nyonte وكما قيل تبدو الأخطاء كبيرة afara tugum na o be abitende ko awa filu be bonya عندما يكون الحب صغيرا. ni kanu doyara filu be bonya وعكس ذلك قول من قال otmana o kuma o be ta famere ina fo mami ya fo إذا غضب زوجها قالت هذه يدي في يدك لا أكتحل. otmana ko ni ke ko dimina ko ni otbara muso ba fo de ko mbulu flene bulu de ntenya kaminte fo fika ya fama fika magoto بغمض حتى ترضى. رواه الطبراني بسند صحيح. aiwa tabrani yani hadisain lakale asnadu fana ka kene hadusa kene mado والأجمل من هذا كله awa min ke kan yikate mani bela jire ka العذر المتبادل كما قال أبو الدرداء. o de ka fo ka lujura tige nyoyi aiwa min no be ke fan fla bela jire fe je ka lujura fa muso ye muso de ka lujura fe
wace aka ya fa jini yawa fa زوجه إن أنا غضبت فرضني ko Abu Darda da ya fa furmuso ma ko furmuso ni ne dimna ikan laje وإن أنت غضبت فرضيتك ne e fana dimna ne fana bi laje وإلا لم نصطحب na mo ke ante jere kanye الوسيلة الأخيرة wat bara ko siratige laba min sa no be kanu jidi النظر في سيرة الحبيب صلى الله عليه وسلم wode alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka tasira aka sira aka nyina ma kibar yau ka olaje ومعاشرته لأزواجه alakira ana furmuso ce aka nyina ma kibar yau la ko laje وحكمته ورحمته في باب التعامل الأسري aiwa ni alakira ka hikma anaka kodo anaka hine anaka de ma ka baran nyoyala ka jitimina ke ola اقرأوا مثال اقرأوا باب الرجل يستدفئ بزوجته awa otmana ai babu do laje awa ce abe nene bo ayrala na furmuso ya ako babu yin laje bane في الأدب المفرد البخاري aiwa al adab al mufrad o kitabu ko na no bukhari kitabu ye eko laje وفي سنن أبي داود anifna abu dawud o fana konna na ayu fana laje bane غيرهما ano fulatana أيضا القراءة في الكتب والمجلات otmana ay aka kala kitabu kono ani journalu fana konna na ninki bari anunu سماع الأشرطة والذي يتحدث عن فن التعامل aiwa ani fana kashetu mun fana be no be ka kuma baranyo nyumaka awa chawni musoni nyonte aka to ko fana lame واكتساب المهارات والتجارب والأساليب aiwa min fana ye awa kalanso ye ani jetemino ani mo ka koloshiru ako fana nyini mo were min koloshi ka getemina ka fo o kafsa akai afana ka ota ka barake nai aka nyonson hakilla خاصة في مواجهة المشاكل الزوجية jango ere kanyeshi awa furu nyoya problemu ana gereyaw kanyeshi o makoni واستشارة أهل الشأن والاختصاص ani ko mo amunu fana ka kodo minu ba nyado ka o ka hakilla nyini ko nyado ni problem na bisa ka bwala chugo na o fana kai عنصر awa ne kuma bulu fara doye الحب سبب رئيس في صلاح الأولاد awa kado ka fo kanu o sababu ba de deun ka sika nye kanu yere o sababu ba do de إن أول ما يجب على الزوجين التنبه له akado fe fola min be nabi wajibi ya furu nyoma flama ko hakiri to la هو علاقتهما الزوجية o de u yere ne nyo che furu nyoya ko hakiri to ola وتطوير المودة بينهما ani kanu bunu nyo che o bisa ka jiri chugo na ko hakiri to ola قبل أي شيء آخر ka kon fe bela jile nye ko folo في الأسرة awa de baya kon nana حتى العناية في الأولاد hale ku magodo deuna uni nyo che kanu kango jiri ka tema o bela jile kan ولا يعني هذا التقصير في تربية الأولاد o وحقوقهم nga ni korote ka fo deun lamoni ani deun ka hake ko eki mago bo ola ko ye ko to ende kuma korote oye وإنما بقاء المودة سبب لحسن التربية وصلاح akado ka fo kanu wanci atole o be ke sobe ki deme lamoni ko nyumala الأولاد awa deun ye ko ni والاهتمام بهم ani ka se ki magodo deuna kanu ini che kanu o be awa o jiri وكم تخطئ الزوجة عند كثرة أولادها muso abe filike na deun chara kuma minna انصرافها كلية لأولادها na yi nyashi ka ko bele jile nyashi deun ma kan yina che ko deun chara deun labeni deun kori deun fembe fo kan yina che ko ni muso yo ke o e fili bayre ونسيان الزوج تماما kan yina che ko fififu ni muso yo ke o e fili re الزوجة الذكية التي تعرف أن أهم طريق لسعادة otmana muso hakiri duma o de kan ga do ka fo أولادها a deun yɛrɛ ka kuna ja na deun ka lahalaya ɲɛni siratigɛ min bɛ o la ka tɛmɛ o fɛn bɛɛ lajɛlen kan وصلاحهم ani denw ka se ka ɲɛ min ka fisa siratigɛ min bɛ o la هو توطيد العلاقة والمحبة بأبي أولادها o de ye k'a fɔ kanubanciya ani siratigɛ min bɛ ani denw fa cɛ dɛ a k'i jija o la dɛ o de bɛ bɔ denw na denw yɛrɛ ka ɲɛ ni sababuya ba de ye muso yɛrɛ bɛ ayiwa a n'a cɛ dilanni min kɛ muso hakili duman kan ka hakili to o la فاجعلي زوجك أحد أطفالك o tumana e ka i cɛ in jate i n'a fɔ i ka denmisɛnninw dɔ kɛ i cɛ jate tɛ furumuso الذين تحبينهم i bɛ i den minnu kanu dɛ o tumana e ka i cɛ fana kɛ i n'a fɔ i ka denmisɛnnin dɔ وتستمتعين بهم ألم تسمعي بمن قال o tumana maa minnu ye kuma min fɔ furumuso ye e ma nin kuma in mɛn de أن الزوج أمام الزوجة dɔw ko ayiwa furucɛ kɔni n'a nana a furumuso ɲɛkɔrɔ طفل كبير ko a bɛ i n'a fɔ denmisɛnnin kɔrɔba de o tumana dɔw ye nin kuma fɛ i ma nin mɛn de i den minɛ i cɛ nɛgɛ i n'a fɔ i bɛ denw nɛgɛ cogo min na i k'a jate i n'a fɔ denmisɛnnin kɔrɔba عنصر الحب والمودة ayiwa nin ye kuma bolofara dɔ ye u ko kanubanciya يعني عدم وجود مشاكل kanubanciya mana kɛ cogo o cogo o fana kɔrɔ tɛ ko problème tɛ yen kuma dɔw la bɛnbaliyaw bɛ na kuma dɔw la fɛn gɛlɛyaw bɛ na o ye wajibi de ye o ni kanu tɛ ɲɔgɔn sa فلا بد من الأفكار والمواقف الساخنة في الحياة a الزوجية ko furu ɲɛnama ayiwa furu kɔnɔna na kuma dɔw la kɛnɛw bɛ na kɛnɛ kalamaw kɛnɛw bɛ na gɛlɛya kɛnɛw o bɛ na furu ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ kuma dɔw la بل هي ملح الحياة a ko والسعادة ayi ko ɲɛnamaya yɛrɛ kɔgɔ ko de y'o ye koyi kuma dɔw la ka to ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ka tila ka bɛn ka kɛlɛ ka tila ka ja ko ye ɲɛnamaya kɔgɔ de ye koyi ولو دامت السعادة ولن تدوم kunnaja ni bɛn n'o dumɛna kuma bɛɛ aw kɔni a bɛ bɛn de la kudayi ko n'o kun tora nka o tɛna se ka to yɛrɛ لملها الزوجان o kunna nɛgɛ bɔ
aiwa furnyo maula no kun kera ko ni فلا يخلو بيت من مشاكل so iba so problem do be gere do be ولا بد من معرفة هذا الشيء o bana o fen fo de ka don koi ka do ka fo amana ja chugo gele ya bena ani nyo che gele ya ni manga bena kuma dola ani furuku bena kuma dola wajibi de fo ka famu إنه أمر طبيعي فطري في الحياة الأسرية ka do ka fo ko de o ye adamari adda chugo de wa de ma ya fana tala de o ye o te se ka boko la de o tuma na furnyo ma ko o fana famu ke awye ala kira ya ka sala sallallahu alaihi wa alihi wasallam gele ya munu sura la yani manga munu be ani bembali ya munu kera o do billa kale awye wo بينه صلى الله عليه وسلم وأزواجه ala kira ya da furu muso ke o kibari ya be wo ومنها هذا الموقف الظريف amina kuma nga duma do fo ni yoro la mu ko so ma ko famu ala kira ana furu muso ke الظريف الذي ذكره ابن سعد في الطبقات ibnu sa'ad aya la kale aka tabaqatu la عن أم ذرة عن ميمونة أم المؤمنين رضي الله عنها قالت o bara aywa maimuna ala kira furu muso no ye mumunu belaje de bay ale de ya la kale خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات ليلة من عنده ako do la ala wa suci kuma ale de la ala kira tora fe do ala kina shina ka bo ale ka so فأغلقت دونه الباب ale fara dimna ale fara da so ala kira bo ale fara da so فجاء يستفتح الباب ko ala kira nana aywa kada go ka be da yele فأبيت أن أفتح له aywa maimuna ta ko ne ba ne ma son ga da yele ala kira yele abole ni fana da so wonte da yele قال أقسمت إلا فتحته لي ko ala kira shina ki ko ma ala kira ko nyen kali ika ibe da yele de ko maimuna da yele ne fana yi ko ne fana ko فقلت له aywa maimuna fana ko kale ko ala kira man te da yele de تذهب لأزواجك في ليلتي هذه ala kira ne ka aywa su ne ka so shila ibe tayi furu muso to fe on te da yele de ale ya bla kuna de ko ba so ala kira tara a furu muso to de fe sallallahu alaihi wa alihi wa sallam maimuna ama so ga da yele قال ما فعلت ko ala kira shila ka fa ai yo me fo ne mo kede o make ولكني وجدت حقنا من بولي ay ka do ka fo awa nyanga de kunye digun tara awa bawlu de la tara o de la notai mata furu muso to fe ala kira shila ko fa ai maimunata radiyallahu anha wa ardaha أرأيتم نبي الله ako ya isawa Allah ta'ala kan nabi nyuma أرأيتم نبي الله صلى الله عليه وآله وسلم o ya laka nabi nyuma wa Allah ta'ala kan nema jidi aka anaka de maya يغلق دونه الباب awa da bi ka tugo anye ko date yele وفي الليل wa su yere koronana ويستفتح فترفض زوجه abena ko afuru muso ka da yele o bana فترفض زوجه ذلك aywa afuru muso bana uma هل تركها yala aya to wa وذهب لغيرها من نسائه kata amuso to una fe yala ko ala kira yo kewa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam هل غضب عليها أو عنفها ala kira dimna ko ka kuma gelema o fayewa أبدا wa ko ala kira mo kede بل بين لها صلى الله عليه وسلم السبب وبرفق awa ala kira abora sobe mi ko so ayode faye dro ni no yayi ale mata muso to fe inde ale tara bawludila sallallahu alaihi wa alihi wa sallam صلى الله عليه وآله وسلم فوصيتي لكل زوجين otbana furnyo ma fla ne be ladil kamen fo awye الرفق الرفق ay no ya ke nyoy ay no ya ke nyoy إن الله يحب الرفق في الأمر كله no ya ka di Allah taala ko bela jelena ay ko no ya nyoma masa إن الله رفيق يحب الرفق Allah taala masa no de wa no ya ka di alay de يعطي على الرفق ما لا يعطي على العنف ala be fe min di no ya la ato di gere ya ka de وما لا يعطي على ما سواه abe fe di no ya la halat ati min di femere la وقال صلى الله عليه وسلم ala kira ko ne man kisbama إن الرفق لا يكون في شيء إلا زانه akado ka fo no ya na do na ko kula abe kala masiri de ولا ينزع من شيء إلا زانه na bora fe o fena abe kala fiye de yani lebuye وقال من يحرم الرفق يحرم الخير aywa ala kira ko ne man kisbama ni mo min ni ala yi bari no ya la ne ma no ya soro ala yi bari here la de أبدا بين المحبين جدال وقتال abada bada ka soro aywa kanu mawni nyon je kuma dola nyon soso nyon sama sama ani kelew o te ba kanu nyon ni nyon tere فإذا ما عري من ذاك فالحب ni محال ulangul yara ka bo o ma fo o te ke fio o to kanu ko ni o te nyaire o te kuma dola ni fana to ake kanu nyon che kanu ba ni nyon che kui لا يطب حب إذا ما لم يكن فيه جدال ako kanu yare te ja kui kuma dola ni nyon sama sama ni nyon to fatufa mayala o te kanu te ja kuma dola ni o te kui وامتناع من حبيب عنده عز ani الوصال kuma dola ki yara kuma ni aka bo ikanu ba ma na aywa ka soro
atunyo aka di yere ka to ka leun ke nyona ko e kanu tala inde وعليكم بالإنصاف والعدل otmana ayetle nyoy aka ladriya nyoy وتذكر الحسنات والإيجابيات otmana aka nyumau ani mangutu nyumamu nu bala aga hakilito ula ay nyumamu nu ke nyoy aya hakilito ula aka mangutu nyumau aya hakilito ula فمثلا حين ينتابك أيها الزوج الغضب على خلق otmana ko ya che mamna ifurumuso mana jogo do ke ni dimina ليس حسنا في زوجتك ka fo ote jogo nyumay ifurumuso la تذكر حسنات أخرى فيها nyuma were munu bala eki hakili jigo la pani aka nyuma hakili jigo la o bato ibe sabari aka juma nu koro وقد أرشدك نبيك إلى هذه القاعدة sabula ikan nabi juma ayi blasira katani ma nabi juma de ya fo لا يفرك وفي رواية لا يفرك مؤمنا مؤمنة ala kira ko mumuni che akana mumuni muso konde إن أبغض منها خلقا na ye jogo do ko mumuni muso la رضي منها آخر abeje ni jogo were de ala فإن كنت تعتقد أن زوجتك ليس فيها nga خلق na ya soro abe kono ka fo i muso jogo nyuma yere ki sekelen tala hiyo خير قط ولا يمكن أن o يكون no orsa ke o nga hal na bi kuna ka fo he ne muso ngoni nyuma ki sekelen tala hal no de blarai kuna ذلك فعليك أن تتذكر حسن الصبر على البلاء otmana ni ala taala balausi muhamma ni sabar la baraji min bala otmana ya hakili jigo wala وعظم ما أعده الله من أجل الصابرين otmana sabari bawo ala taala ye awa min labbe uye kabni baraji bala otmana ya hakili jigo wala na kere nyana ka fo i muso nyuma ki sekelen tala فعلى الزوجين الصبر والرفق otmana furnyo ma fla ay sabari aka no ga ke nyoy aka hina nyona وعدم الاستعجال aka na tiriya وأذكرهما بقول الله تعالى be furnyo ma fla hakili jigi ala taala ka kuma ngala فعسى أن تكرهوا شيئا adora abe fendo kon ويجعل الله فيه خيرا كثيرا allah taala bina here de kala here min naka cha ko sebe هذه الآية ni ayen تسلية ووعد ni du لكل من susmade ni du susmade ni lahidure furnyo ma kilinga bela jilen ye الشيء إن كره في زوجه شيئا na ye ay wa fendo kon a furnyo la فصبر na sabari la بأن يجعل بصبره على بليته خيرا allah taala atmana atiye sabari min ka o balauka ala bina here kai منها ala التعدد والحب aywa muso chama furu ani kanu o fana kuma bulu fara doye كثرت الأسئلة بعد لإلقاء هذا الموضوع aywa kamni kuma karani wala ndandu ka kanu mo dora ka nyo yiniga yala muso chama furu oni kanu bitani nyo yewa حول إمكانية الجمع بين التعدد والحب والحديث عن التعدد ليس هذا مكانه aywa muso chama furu antina kuma okani yorola ومع ذلك أقول nga unata bela jine ne ko ni bafo نعم يمكن الجمع بين التعدد والحب awa muso chama furu ani kanu be fara nyo ka dere إذا تخيلت الزوجة أنها الوحيدة في حياة ni زوجها furu muso ya bla kuna ka fo ale kilen pede be che ka nyene ma yala ayi ikun awa ki bere be ni che ka nyene ma yayi no kera وإذا تخيل الزوج أنها الوحيدة في حياته ما دام عنده ni che fana ya bla kuna ka fo ale furu muso yin ale ka ko bela jine ye ode madama na ba fe ni be min fe ika itu sukura ko ika hakilla ko ani kala hare be ka soro ye madama de bo tigi fe o fana kanu be tani nyoy muto fana ka bla kuna ka bere be ima ifana ka ni be min fe ibo de fe o fana ka ika bla kuna ka fo ika ko bere yaye odo نتخلص من الأنانية والظلم o kore otmana yere kanu ka fe bela jile kanu iyere ari tunyali o kore anga yere kishi ka bo ma anga na tunyali ke wai kara ku bebe iyere kile pedroma وستجد المودة والمحبة أرضا خصبة no kera ka do ka fo kanu ani kanu macia abina du kulo soro no ye du kulo wa nyuma ye du kulo duma تنبت فيها na be fale o lakoni وليجرب المعددون من الرجال والنساء outbara munu be che munu be nu muso kacha ni muso munu be nu sina muso kacha uluka ni korobo ka ni ke temne bani awa ni be mi fe do na ika ko fe da fale outbara pela jere be wasa utuga yala nga kito do fe kai hakili yala bakata do fe outbara o de tinye هذا وسيجدون طعم السعادة في الحياة no yo kedra o be lafiya ni kuna ja wo ja soro o ka nyana ma ko nana وأخيرا kuma labana sa المودة هي الحلقة المفقودة akado ka fo kanu bancia o de awa kore wala ma o de ne jolo ko kore min ni atunnendo في بيوت الكثير من المسلمين awa islamo ka du chaman be akado ka fo kanu tende kanu bancia tende وهي السر العجيب akado ka fo kanu bancia fana o de gino min ni kaba ko bala والوصفة السحرية للحياة السعيدة akado ka fo kuna ja nyena ma ya fana min ni no bala ina fo koroti o kanu e koy وإن لم توجد فالرحمة والاحترام والتقدير المتبادل ni kanu fana ma soroy ni hine be ani nyon bonya ni nyon ka sisigi no fana be وأنت أيتها الزوجة o fara kan otmana ya furumuso e fana أنت أيتها الزوجة furumuso e de kodo نبع فياض بالمودة otmana e jifontile mi nabe bon ni kanu banciaye
فأفيضي على بيتك من هذا النبع أتمنى وجينا من فلانيسا ودوبون إكادو كنا نهينا إكادومانتيا إسا فرمسو وإياك أن ينضب إكانا سو إكا كانوبانتيا جيفوتين كانا تو أكاجاسا الصفاء فلا لوم ولا نكد أتمنى أتوكو كاسانيا نيون جلكتيكي وجلياتي ولا شكاوي ولا ترجيع الناتي ودمكشي أتنا سروين غونا كاوتاكسيكي وفراتنا سروين لا زيف لا حقد لا أطماع في عرضه أيوا كوبا يلاماتي أكادو كافو كنا جويا فناتي ولا تناحر في دنيا العداوات أيوا كتا نيو أيوا نيو juguya kanyo kanso juguya utsawabi ala jirati ya konana ushika nasroi لكنه الحب شفاف الرؤى شرفت ikado kafo oye kanundesa kanumi na saniyalendo kanumi na korotalendo غاياته وسما فوق التفاهات aywa mi akenfense ya na dan ode korotara adama do sanfe لامت الحب قلبا ما أتى شططا ne dusukumi ni kanu magara ala ate date me walike ولا أقامت به غير المروءات ate foi sabati ati ila bawdu sukuna funa kara moyaye funa kara masibayaye وها نحن والحمد لله aywa tanu be alay amfleniye نرسو على شاطئ بحر الحب أو المودة aywa anga kunu sira chenka de kunu sira chenka sira labana kanu banci abaji aywa anga kunu sira a chenka بعد رحلة أرجو أن تكون ممتعة وجميلة aywa ne duta me na yoke nyofe ni ba nata akake aywa a cekai akake chenyumai akake nafa mai akake damuta fenyi furnyo mawni nyoche وأن تكونوا جميعا بصحة وعافية ba nata ni kasoro abela jile abekene yala abela fiala وإني لأخشى أن تحدث الليلة أزمة في محلات الهدايا والورود ne ko ni besira suina geleya kanake aywa mi kado ani fleru yoro besira aywa akana tanyo kuro en bide والمطاعم ani dubuni ke yoro ka fo ka dubuni sakata di furmuso ma ne re besira aywa yoro kana akuro akana tanyo kuro yi بالتأثر ka so biya ke anga anin dugu tayi anani wala daye nomi bla awla koni لكني أتمنى أن لا يكون التأثر لليلة أو ثلاث ba na ta ka fo amana noble la tugo tu akana ke su kile akana ke su sabayde بل كل ليلة من ليالي العمر awa an shi su akake ni tugaye anga bela jide fa ni nyo kanu furu nyo maw ni nyo che فإن الحماس والعواطف سرعان ما تخبو tabula ka do ka fo tukuna ko ani ka gini ka ko min ke yoron kile ma jama ba soro abe suma abe mada لكن التربية المستمرة والمجاهدة والمثابرة ga na ya lamo aka ka dume aka anji aka anchesiri هي التي تؤتي أكلها ولو بعد حين ore be anafadi hal na kera tumani kofe وأسأل الله العظيم رب العرش الكريم ambe allah taala deli mi masabai allah taala minale de larsu tige mi larsu belebele أن يجعلنا ممن آثر حبه على هواه amba ni allah taala fe aka an fara mo ka mamunu ya allah taala kanu no ye ore suganti وابتغى بذلك aywa katame ale da ka kanu ka mame na ila nyinnike حبه ورضاه وأن ka يرزقنا allah taala kanu ani allah taala ka je ka ode nyini allah taala ka an fara o mo ka حبه وحب من يحبه amba ni allah taala fe aka an gardige ale allah taala kanuna ale allah taala e mu'minu kanu allah taala ka ande me ulu fana kanuna وحب العمل الذي يقربنا إليه allah taala ba nyina fe bara min be no ba ngere allah taala la ka allah taala kanu do anna ala ka bara fana no ya amma به اللهم اصلح أحوال بيوت المسلمين ya allah amba nyini fe islam ka du ikadla اللهم آلف بين كل قلبين ala amba nyini fe du sukun fula kilingen na bela jele ika kanu bancia ani dili nyoya do uni nyo che furuso kono وأسعد كل زوجين ala amba nyini fe furu nyoma fula kilingen na bela jele ika kuna ja ani here ani lafiya iko kuye واجمع بينهما بخير ika ubela jele fara nyoka ni here ya allah اللهم انصر دينك وكتابك ala amba nyini fe ika dina ika deme ika kitabu ika deme وسنة نبيك ala amba nyini fe ika na nyuma ka tasira iko deme sallallahu alaihi wa alihi wasallam عبادك الصالحين allah amba nyini fe ika jonyuma iko lu fana deme ووفق ولاة أمورنا لما تحبه وترضاه ala amba nyini fe anga nyama ko iko lu fana be sawama kubla siraka e allah taala ibe sira min kanu ani be jeni min ikubla o siraka ووفقهم لنصرة دينك ala amba nyini fe ikubla ikube sawama o kasika ika dina indeme هم البطانة الصالحة الناصحة ala amba nyini fe ika kangoro sigi ani hakila dila ani bla sira ba duma min be no bu ko nanje ya uye kubla sira وآلف بين قلوبهم وقلوب رعيتهم ala amba nyini fe anga nyama ko anu ka jamana kono den ka idu suku deli ka ufara nyoka برحمتك يا أرحم الراحمين ni ka hine ba a masami ni ka hine ere hine ka tema hine ba kilingen na bela jireka سبحانك اللهم وبحمدك saniya be e allah sanabe e allah taala
ni ka tanu ye نشهد أن لا إله إلا أنت an be seereya k'a fɔ ma foyi tɛ fo n'a kɛra e Allahu Taala ye نستغفرك ونتوب إليك an be yafa deli e Allahu Taala fɛ an be tubi ka taa e Allahu Taala ma وصلى الله وسلم على قدوتنا an وحبيبنا b'a ɲini Allahu Taala fɛ nɛɛma ani kisi a k'o jidi an ka ladegeli fɛn kan محمد an'an kanuba n'o ye Muhamadi ye على آله وصحبه an'a ka denbaya kan an'a ka sahabaw kan وعلى الشاطئ الآمن ترسو سفينة الحب الطاهر ayiwa ko kanu sanuma o tumana o kurun ni y'o selen cɛncɛn kan بعد أن خاضت بنا عباب البحر a kelen ka kanu baji ka o cogoba n'an ye البحر الحافل بأسرار القلوب ayiwa baji min bɛ yen n'a falen bɛ dusukunw ka gindow la وهمسات النفوس ani n'u ka dajukɔrɔ kumaw la الشاهد على حب لم يكذب min n'a nana kɛ seere kanu ka kanu min n'a ma kalon tigɛ ولم ينحرف ayiwa kanu min n'a ma jɛngɛ fana ka sira bila اللهم ارزقنا حبك ala an b'a ɲini fɛ i ka kanu i ko o don an garisɛgɛ la i k'a to an ka e Alahu Taala kanu وحب من يحبك mɔgɔ min b'i kanu ala i k'o fana kanu i k'o nɔgɔya an ye وحب عمل يقربنا إلى حبك ala an b'a ɲini fɛ baara min bɛ yen n'o b'an surunya ka taa e Alahu Taala kanu ma an b'a ɲini fɛ i k'o fana nɔgɔya anw ye amin Alahu Taala ka duwawu jaabi an balimaw conférence in a banna nin yɔrɔ la yan a Sheikh Ibrahim bun Abdallah Ad-Duwaish ale ye nin conférence in kɛ a y'a kɛ min ka o ye kanu baji kanubanciya ani ɲɔgɔn kanu furuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ nin ye ayiwa conférence ye conférence min an y'a bayɛlɛma ka da aw tulo kan k'a kɛ cadeau ye ka ɲɛsin silamɛ du kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma k'a kɛ cadeau ye ka ɲɛsin kulubalilakaw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnya la ne yɛrɛ furumuso Sirantu Kulibali ani silamɛ du kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ala k'an bɛn sababu ma a Sheikh Ibrahim bun Abdallah Ad-Duwaish o tumana ka conférence o de ye nin ye ala k'an bɛn sababu ma ala k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu